رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان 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 السنة دي. أعوذ برب العرش العظيم من شر وسواس الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله الطاهرين المعصومين، وبعد. أيها المشاهدون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادي تبي شرف الله جباو نني أو أمي جاك تغيني على فيك أبوشيتان دنغالين تورما كان سيسين على تغوي كاكيشن نما دلالة فيك كاكيرا نيغن سورو باليكا الناس مغسان مو ناكا صحابا نيمو أني مغو يون فتغوني والي نيما ينفقتا سي جودوما على كيني ناويه وجمع كلو سانما تيلا نامبورا يامبو بلا جلين دو كيرامانتو يالا أو فين بالا كان شرياني واتينا كدل على في على كهينة anaka kishi anaka barka ala ko chaya ko jidi nana o kelengilena bela jelenka nawafili ramadan ama fili sungalo shu nyina mayali kene ni seluye ni werduye wala sa ka sungalo belebele intonobo afle ne o kene de kono tv shirfila nyamaya soye ni wati suganti ka kerengeren ka boloda ka boka dili ka uma aka kanka nafla munu seli werdu munu kanka ke sungalo belebele inkono sabula wati be nyuma yake wati ala ye nga sungalo belebele bulu fakanga ye utaka nyo fo ye walanda temenena we fo sungalo de ma ko Allah taala ka promo kalo wana fara ko promo kaba o ko farangan kalo faran ka do fara ika tataka ni erozotiku wella o ka promo la wati be kredita wati nga wati ma bi chasirkata sabu niyata do be faraka sungalo fene Allah taala ka promo kalo de niye minke o nyogona chama ne bi faraka ka di ima Allah taala bolo ala ke farangan chama ke anye kam magoto fene ka anye jurumuna ni kalo indela arjina so bi daele janeme so bi datuku wa shitana o ala kiraba ko garambi dolu sena o be fereke ala ke anye kishi jonchela kalo belebele inkono kanga baraju me ka ankono yana nga bishu ina nafladi shumi chien chuko belebele ba sawade la ambala ka shumi do chien chuko belebele ba sawade bala chien chuko dobe na chieni bolola obisara sungalo bane ko fe tlekele chien chuko dobe no lu soro ibo sara atlekele iba sara sungalo bane ko fe tlekele afwa mako halatun tukhda bi yawmihi ba'da ramadan chien chuko flana no chieni bolo obisara ni kafarai halatun tukhda bil kafara chenchuko dobe obi sarani kafara jume amena tla ka o wala awye kafara bamananga ere de nyangini obi sarani nyangini asabana ode na chena o chenchuko ina halatun la qadaa wala kafara wala sawaba chenchuko laba na keribolo chukola saralita la kafara botala wa baraji fenentala ala kan kishoma okmana fe chenchuko mimbe na cheni bolo sungalo kono na bisaran tlekele sungalo banen kofe o ye wolonvlay o folo nisiyanu niya mami ye shundo nga nyinana mangani asiri e ko ne suguri du yike shunka ngani ati bolala imma duskuna sirike ka irala la ka fo ibina shuinka alede yamariya kan labato kama ani baraji nyinin kama duskuna siri maye mogo mi nga shun daminana ko tikila mogo ka shun chenendo sabu bara bebe ken ngani ade wa mogo be sara fende la yemi ngani afene siri naw ngani awye ala kiraba ko kabe garsike kabo ala yoro ngani afen belebele bay ko ni ngani manye mogo mi nga shun kono ni ma ngani asiri ko ka do shun ciana ni sungolo bane ba sara tlekele flana mami nyina naka jimi wal maka dumuni ke sungolo tlegan fe nyina boloma sungolo bane ko o fena mi sara tlekele asabana aklu muftir min ghairi amadin ka shuntiga fen wara dumin te dumuni ni jiye nga ka sura makani ka tukuye hotle kelen fena misara tlekele annanna aklu ba'da tulu fajr qata'an fajr kena chiranga eta kalama eta rakibe suguri du jawo ya sura fajr kena chira kika hotle kelen chana ne sungalo bana iba tlekelen sara a worona arida ode murutili
ka muruti ka bɔ silamɛya la ni silamɛya ko in yɛrɛ cɛ a yɛrɛ nege bɔra ne la sa cɛ ne yɛrɛ t'a la bilen n'o y'i sɔrɔ k'i to su min na k'o tile kelen tiɲɛna sunkalo banna i b'a tile kelen sara min fana bɛ da o kan a kɛra i kɔnɔ ko tile binna ka sɔrɔ tile ma bin o kɔrɔ a kɛra kɔnɔ ko suntigɛ waati sera e girinna ka kangaliba min ka ji min ja sun tuma tigɛ aklu ba'da ghurubi shamsi aklu qabla ghurubi shamsi qat'an ka dumuni kɛ ka sɔrɔ tile ma bin fili bolo ma k'o tigilamɔgɔ fɛnɛ o bɛ a ka tile kelen sara ni tile kelen ye a laban o de ye ta'ammudul qai'i ka tugu ka fɔnɔ k'i tugu ka fɔnɔ o tigilamɔgɔ o b'a tile kelen sara nka fɔnɔ balila mɔgɔ min na an y'a fɔ aw ye yafa kɛlen don o tigilamɔgɔ ma fɔnɔ balila mɔgɔ min na a cuni k'a balile la i m'a dabɔ a kama yafa kɛlen don o sumagatɔ ma nka tugu ka fɔnɔ k'a dabɔ a kama ka fɔnɔ i yɛrɛ y'a dɔn n'i ye fɛn min filɛ i bɛ fɔnɔ ka t'o filɛ ka fɔnɔ walima k'i tigɛ don i gɔnɔ na ka fɔnɔ walima o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw i kɔni n'a kɔni kɛra tugu sira fɛ dɔrɔn k'o tile kelen ni sunkalo banna i b'a sara tile kelen ala k'an bɛɛ sababa ma bi tun ye sunkalo tile 10 ye sini ye tile 11 ye o kɔrɔ su in na ye tile 11 su ye o nafila o de bɛ bɛn arba'u raka'atin arakan 4 salambilako 2 arakan 4 salambilako 2 yakraw fi kulli raka'atin bi fatihati kitabi arakan kelen bi fatiha siɲɛ kelen kɛ ni tilala o la inna anzalnahu fi laylatul qadri n'o ye suratul qadri i b'o fɛnɛ kala siɲɛ 7 fatiha siɲɛ kelen suratul qadri siɲɛ 7 o kumana fɛn salamu 2 nan bilali fɛ i b'i sigilen to i b'a fɔ la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim se tɛ jɔn ye fanga tɛ jɔn na fo n'a kɛra ala ye ala min kɔrɔtalen don ala min ka bon siɲɛ 70 la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim se tɛ jɔn ye fanga tɛ jɔn na fo n'a kɛra ala ye ala min kɔrɔtalen don ala min ka bon siɲɛ 70 i bɛ sɔrɔ ka sɔli alakira ba kan allahumma sɔli ala muhammad wa ali muhammad o y'a dɔ ye sɔlatul fatihi y'a dɔ ye ibrahimiya y'a dɔ ye nariya y'a dɔ ye sɔlatu tunjina sɔlatu jawaratu kamali sɔlatu mana e yɛrɛ nɔgɔya i ma i kɛ o kɛ siɲɛ damadɔ hakɛ min fɛnɛ ma n'i ja i bɛ sɔrɔ ka na wurudi laban min kɛ o de ye ya gafuru ya gafuru ya yafa batigi ye masa min bɛ jurumu gafari ka bɔ jɔn kan jɔn min ma n'i ja ya jurumu kafari masa ya gafuru ya yafa masa gafari kɛli masa ala ya e gafari kɛ masa i b'o tani ka segin siɲɛ 100 n'a y'a kɛ ala k'a minɛ ne n'aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bolo sunkalo an bɛ ɲini ka se a camancɛ yɔrɔw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la ka foli la kumaba ta ka di an karamɔgɔ ma Seyid Sharif Usman Madani Haidara fo yan fo Bangɔni Kuluju la n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen nin waati ninnu kɔnɔ ale bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ ka kuranɛ belebele tafsiri kɛ n'o de ye ka walawala ala ka jɔnw ye bamanankan na lansara seliw mana ba ka ban fo ka taa se suntigɛ waatiw ma karamɔgɔ ala kɛ a mɛn an kɔrɔ ala kɛ a simaya ka barika don an n'a la ka barika don a kɔ la yarabi ala k'o k'an ye k'an ka jamana in basigi kuranɛ tafsiri ninnu hɔrɔma kama kuranɛ min b'a la ka kalan sunkalo ba in kɔnɔ ala k'a kɛ o hɔrɔma kama a kalanbagaw hɔrɔma kama a lamɛnbagaw hɔrɔma kama a baarakɛbagaw hɔrɔma kama ala k'an ka jamana basigi ka garisɛgɛ sanuman di an yɛrɛw ma ka miliyari caman caman nɔgɔya an ye k'an san yɛrɛ kɔrɔ ala kan'an labila ala kɛ an sutura ala kan'an dɛsɛ ala kan'an dɛsɛ sunkalo musaka ala k'a nɔgɔya foli ni waliɲuman dɔ an b'o di aw ma k'aw bila nin yɔrɔ in na k'a fɔ aw kana ɲina ka duwawu k'aw yɛrɛ ye nin suntigɛ waati a duwawu jaabilen don a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah.